muso be ɲɔgɔn na bi. Fatumata! Hey! I dun bɛ kuma. Fatumata! Hey Allah. N kɔnɔ n bɛ na. Fatumata! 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 N'i y'a ye a tɛ yan dɔrɔn a bɛ ko. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين. يأتي الله محمد صلى الله عليه وسلم لا بعوض. Tata, fare apa saya? Kusuk. Kira bara ya dek. Betul bara. Kadi boleh sih sangka kita. Fatimata nofe. Mana? Ni matu nofe bekele. Jom kele. Astaghfirullah, auzubillahi minasyaitonir rajim. Assalamu alaikum. Mana Deb? Arseli? Kurbas wala. Jantam. Inde ma yatore ma? Ningo habi balde. Le ninge ni wonda? Ayo ko gami woni. Mi fami sanne. Mi welti ke sanne. Ay ga kadi? Ayo mi ay kadi? Ay kadi mi yal kadi. Ay mo. Ay Allah len takal joni. Ay ciao. Baldi. Ma. Ewe. Eu vou também direto isso ali, flag ya yon non. Isa. Oh, como sisa no. Aw me mukuma. Ai ni no ne kadi en o makadi. Aw ni wati jam badi mbege kuma la ko ni kadi. O bisa ka ni kadi ni ngal dora. Munebi. Ni balma fere de. Balma ru ni aw nyongo feti ni ma kare ga kuma wotu. Ikulo wena. Ha? E ma fusa gina ta chila. Am tika tanga chila. I bona are. O ai ni ni nga fere de hoy. Ni o fosa mi tama chisa ne mkusuki. Ne me wole sangia na mfo ma fikina ta chila de. Kina ta nono dia. O ma ne me ni flag kuma la. Ma o jole nshi abikin yana wo. Ese ikulo wala. Ntanga chike. Balde adonta balde abota fia. Che, ite balde toy. Balde toy ne afle. Ya wula kudan. Giri. Nemna da chila adonta abota. Flaga alajo. E wor flaga mfa. Ko seri wo koroda. Njabi ge, ese wo flaga koroda. ne mea. Ne mukmai. Seri koro ko flamso iche kai. Wa ma domare. Inyera kai. Wali ga flen yera ofne kai. Comme ça. Comme on vient hier. Ite so ke tout là. Hein? Ite so là. Me flaga be so le me flaga aja. Ne ma fiana ngira alu ni je ko yala dabla. Che he bonu kuna ante alu ko kuma le ante. Mo ga menene ma.
mais ne bɛ ka cɛ nin fɔ a ka taa foro la yɛrɛ e y'o minɛ cɛ Balde de dusu kasi ne ma s'i ma dɛ ko cɛ ya Famata. Ima tata ko ina obaga munenya tola. Ofla ga wade chika banani. Obaga munenya tola. Tata ko ina obaga munenya tola. Ibe min no na me ko munenya tola. Tata ko na fro ya do ko ndala. Angana se tata ma anga srabe tata la. Tata ya joy. Anga srabe tata la. Anga tata duga tata fene tata duga tata na donyi me. Ana na donyi me. Era ba fuke bi cha surula nigi. Muranye kesi duguti ma obela sima kuma ofla. Duguti ma obela kuma yo. Ya nya suro ko na ko na kuma be kuma. Ko na ko tata kuma be kuma. Ha? De ali kuma be kuma. Ali shini be kuma. Ne be kuma to di. Ali bi be kuma. Ne bi fast. Ala no be kuma. Ne be kuma fara. Ha? Kadi. Be kuma ali shini. Ha? Nyamu ali be kuma. Fatima da. Aken. Fatima da. Don abado. Ha? Ali shini na bachi. Sabani. Bai kadi sabani. Machi. Eka boy. Sabani sa Eka boy. Meni ko Aken. Wena bonachi. Miguel, ite sabali, ite sabali, bonache, eka bueno, eka bonache, eka buesa, kadi sabali, bueno, tata kosana, avec un son na netere, tata kosana, tuna na le nga dugula kile gantre, ebena kebena tata no foko kelega, na furu kutana sa tata no fa. Nuno ena chia, ado era na figi muso, era yi joka yelene la. Edi tata obota do nyina, joka yelene na nuno ena chia no na. Kona nga minanche. Jo, aduma gam so mfana na tere. Ame nyoko soro yo. Ni ba kolo. Ante kudu ante bana ngudo mama na muneke. Abla lenta ka jaila Fatmata. Buga ko ngani musenjo sa. Na fora kiga sabali be sabali. Ngani musenjo sa buga e mara e dimi donela. Mi deli sabali. Buga e dimi donela sa. Et men tuene ni musenjo jamane ne do. Awa ken. Do sa kutuka jobe fana kuma. Iga palanta ngata. Iga palanta. Akera fama ide. Ha ibna pone ka duguta jara de ka sigindrom kana bin edin zus. Ai kun tara dugula de. Aw kun tara ta mamman kan dola. Wallahi nyuma sigira kana nyuma yaro soro kon. Ima isanne ka ta nga duguta kala ne ala yini chuga belaki kana nga boruke desembe kana. Akera chugudi wal ma bisrandi. Ai mi problem ante bori. Atibo. Na so mo to sanga. Na kadi musu ka de fen o fenke. Absika Balde yere di bande do bolim. Ai maba. Ha mo min ba fe ki furu ka ka muso flana e. Na nga fen do fo nyogo ye anga benko dola.
furugo min b'e da ta i ni ne somɔgɔw de bɛ bɛn a kan. Balde i b'a dɔn ko furu diyagoya tɛ furu la sani ne ka wuli ka se somɔgɔw ma ne ni e de bɛ bɛn fɛn dɔ la ni e yɛrɛ bɛ ne fɛ ka ban n'a sera somɔgɔw ma o bankun tɛ bilen o. ayi ni ne somɔgɔw y'a bila yɔrɔ min na ne b'olu kɔ. ayiwa n y'a faamuya nka i gɛlɛya bi wulada in na i k'an sɔrɔ so an ka dɔɔnin fɔ i y'a mɛn kana ɲinɛ dɛ wa n natɔ ka bɔ n ka dugutaga la n ma ɲinɛ i ka sama kɔ i ka dugutaa mo bɛ n kunna i y'a faamuya han Allahu akbar nin filamuso dagabana in han n na n'i furu ka kɛ muso filanan ye i bɛ taa tora pɛriw ni poto pata mɔgɔw kepi donna ninnu bɛ muso valeur dɔn wa muso ne ko e yɛrɛ ye n ka sa e ni waati janba in bɛɛ kɛ e tun bɛ ne kun taara kɔ la o e kun taara kɔ la kɔ fana ka taa k'i ka so yen bi ma ne na ka na an ka minɛnw bɛɛ bila an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ e ma se yan ayi komi ne tun bɛ ka to fini ninnu ka ja de k'u cɛ kelen ka sɔrɔ ka na kɔ fini den joli don n to ala ye k'i to ala ye wa ne ko i hakili de tiɲɛna wa walima mun de y'i sɔrɔ e ye mun de kɛ foyi e ma foyi kɛ komi e fana taala ye bugɔli ye ne taala de ye bugɔli ye e taala fana ye bugɔli ye ayiwa n bɛna taa dugu kɔnɔ ka na a mana kɛ min ye n'a tolila a kasa na bɔ استغفر الله وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Baba. ربي مغو تاتا كاي دبو تان كوا ها بفاول مغلا تاتا اكراتو غودي اي بي بيكي اما دومونيكي ها ايتي لاجي كا دوموني دونيكي Comment t'as allé? Saura sa jauh nyama seda? Koko ngotina mfalindu. Oh, munde kera sisa. Baba. Nebe fenki lumu no fori angataka bani duhuina. Kataka boya? Tata, saura de. Na fora anyi ni segen baden beke. Alhamdulillah ankon be aljina de kono yan sisa. Aljina jume. Baba ta aljina kono de ami yoram na mogo shitan fe. Tata saura de. Afu alhamdulillah rabbil alamin.
amiri munum be nyaman kono dum baba Allah to ka farolu ka wafsanini Allahu akbar tata asawrata ko e dalentinena wa e ka dane ma doron ni ne furulima ne dalendu ilare nga baba mo ko shire tan feni duwina e to ko de fam tata kanu o fosa hali bine bora dugutigi fe ko ada bede nyana bokada amma kan sigi doron kana kuma lameni mogo ni kuma ama fo emake nafa fo ite ela afami dugu be fene ngabla contrôle fene ma fore tata anyu dunandi doron folo ha ya fami yawa